OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ambalma actuel media flebro malikono malikokan bisimila angani dogun kibara kenekan ni bakurbawi angadi dogun kibara konnana yorom me wole ko fort de medine ale joda anga tariku konnana ana nyafolika yukan kalanta watu surunyana anga jamana kono o hukum konnana de masaw ani kalam ne frilaw olu ya yira ka foko ni wati mbena ni gelay ana nyafolika yukan angani dogun kibara konnana Ambalma actuel media flebro bisimila kokura angani dokun kibara kenekan inafo angu ya fawi bakurbaw la togamna octobre kalo ye kalanta kalo anga jamana kono o hukum konnana kalandi masaw ani kalandon olu be labe ke ka benoyi nyina jatimino ya yira ka foko sanu tete kosobe sugula ka keni wati gelay nana kadija koni ale wulla ka do sugu kono ay min soro anga je angolaje Nina lakoli bina ta ka bɛn ni octobre kalo tile 3 nata ye san 2022 a ka ja a tɔ tora tile damadamani ye. Lakɔliden masaw, lakɔlidenw ani lakɔlikaramɔgɔ dɔw jɔrɔlen don lakɔliminɛnw sɔngɔ ko la i n'a fɔ kayew, sakiw ani kalan tɛ taa fɛnmisɛnnin minnu kɔ. Olu sɔngɔ gɛlɛyalen don ɲina ka tɛmɛ san tɔw kan. Ni kalan ta ɲɛkɔrɔla in na sannikɛlaw kɛlen don ka feerekɛla dɔw kunnafa hali n'o y'a sɔrɔ jamana ka gɛlɛn. Bon alhamdulillah marché dɔndɔn o bɛ jamana taabolo la quoi parce que jamana gɛlɛyalen don diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyalen don. Mais alhamdulillah bon contraction kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ quoi mais an kɔni an b'ala fɔ k'a barikada ni kɛnɛya bɛ yen gɛlɛya min ka cogo cogo dɔɔnin a bɛ nɔgɔya o ye ala barikada kiliyanw bɛ ka na kiliyanw bɛ ka na an b'ala fɔ k'ala barikada dɔɔnin bɛ ka kɛ mais minɛnw gɛlɛyala dɛ bon i mina feere cogo cogo dɔɔnin i bɛ dɔɔnin d'a kan dɔrɔn sinon d'habitude an tun b'a ta 200 an tun b'a feere 200 min an b'a ta 4000 250 300 donc n'i y'a feere 5000 a bɛ 200 min a bɛ 5000 ma donc i bɛ 200 sɔrɔ quoi c'est mieux mais ɲina gɛlɛya la bon an ka baara don an se ka bila ça dépend garijɛgɛ taabolo tɛ ala barika la fɔlɔ ne yɛrɛ tun bɛ se ka territoire in ka yan ni territoire kan ne tun bɛ se ka 2 millions feere ala barika la waso tɛ. Nin denmansa in b'a yira k'a fɔ ko danfara belebele bɛ ɲina lakɔliminɛnw sɔngɔ ni san tɔw cɛ. Ne nana den fɛn san de la o kaye ani bibi ninnu minɛnw ka gɛlɛn dɛ walayi n'u ma dɔ bɔ minɛnw na minɛnw ka gɛlɛn yɛrɛ de danfara b'u cɛ salon minɛnw kun ka nɔgɔn ni ɲinantaw ye ayiwa an bɛ commerçant kɔni bolo dɛ ani gouvernement ni gouvernement ye dɔ b'a la commerçant fana bɛ dɔ b'a la kɛ i b'i den ka ɲɛtaga fɛ école dun ye den ka ɲɛtaga de donc a mana gɛlɛya cogo cogo i n'a sa n'o tɛ n'u ye dɔ b'a la o de ka d'an ye den 3 ni den 5 mana kɛ min bolo dun kaye ka gɛlɛn livre ka gɛlɛn fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn. Ni lakɔliminɛn feerelaw dɔw y'a yira ko a feereli nafa ka dɔgɔ. Mamadu Jire n'ale ye sagi feerela ye b'a yira an na k'a fɔ k'ale ka sugu ka di ka d'a kan sagiw ma ka di kosɛbɛ. Bon minɛn na gɛlɛya de la wa bon dɔw bɛ 1000 kɔ dɔw fana bɛ fo 2000 kɔ an b'a feere 2000 500 2000 ani 800 carrément bon an bɛ don min na ko bi sagi bɛ ka san wa bon tile kɔnɔ an bɛ se ka 280 1000 ɲɔgɔn na o ye sagiden 100 ɲɔgɔn na bon kiliyanw b'an bolo kokisɛriw fana bɛ na ni kiliyan ye. Ka kɛɲɛ ni lakɔliminɛnw da gɛlɛyali ye denmansa dɔw tɛ ka se ka u denw ka lakɔliminɛnw san. Komi ekɔli t'a surunyalen don an nana saki ɲini na sugu kɔnɔ ɲinan kɔni saki ko a prix ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ i mana taa yɔrɔ yɔrɔ u bɛ prix gɛlɛman de f'i ye i bɛ yaala f'i bɛ dɛsɛ i laban i bɛ obligé k'a san ten tɔ walasa ekɔli ta kana sɔrɔ saki tɛ denmisɛnninw bolo ne dun nana den 2 de san mais ne bɛna 1 de san wari t'a bɔ a taabolo bɛ cogo min a bɛ gɛlɛya dɔɔnin ala n'u kɔni sera ka dɛmɛ kɛ n'o tɛ a bɛ cogo min na caman bɛ sɔn ka taa ni ka saki kɔrɔ ye ekɔli la ɲɛna. Ɲinan lakɔli bɛna ta ka bɛn ni gɛlɛya ye a ka ja denmansa dɔw bɛ ka jɔrɔ ka taa fɛ don o don kalan ta ko ɲuman na o hukumu kɔnɔ u caman ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa ka minɛn doli nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalan tɛ taa minɛn minnu kɔ walasa bɛɛ ka se k'a sɔrɔ k'a di den ma.
mɔgɔ daga feere ye baara ye an ka jamana kɔnɔ min bɛ jate bololabaaraw fɛ wa a bɛ nafa caman de lase a feerebagaw ma ni laadalafɛn kɔrɔ ninnu dilancogo yɛlɛmana ka kɛɲɛ ni masirifɛnw ye minnu b'a cɛɲa. Fatumata Darame ale bɛ walawalalikan ye o kan an ka jɛn a kan ka sɔrɔlenw lajɛ. Bɔgɔdagaw sumanen don kosɛbɛ soparili wusulankɛla ani jikɛlaw na a bɛ wagati caman bɔ bi bɔgɔdaga feerelaw carilen don kosɛbɛ faaba laminɛw na Sugunikura y'u sigiyɔrɔ jɔnjɔn ye. Bɔgɔdaga ninnu sigicogo ɲuman o bɛ tɛmɛ selon ɲɛmaki ka k'u kan wa baara kelen don wari sɔrɔ da ye bibi in na. Bon sugu alhamdulilayi dɔɔni dɔɔni mais a ka suma a bɛɛ bɛ sanni kɛ anw fɛ yan kɔɲɔmusow bɛ sanni kɛ anw ye gorosisiw fɛnɛ ye mɔgɔ minnu b'a feere quartier wɛrɛw la olu bɛna angoro kɛ anw fɛ yan ka taa feere babi filɛ minnu yɛrɛ da la yɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ wagati ka surun mɔgɔw bolo bi bon babi filɛ min de la n'a b'i ka so kɔnɔ a bɛ se ka kɛ hali ni mɔgɔ cunni kan sani bɛ boli k'i bɛ tasuma ɲini k'a kɛ wusulan daga la n'i ye parfum b'i bolo kɛrɛfɛ n'i y'a kɛ babima in kan dɔrɔn a bɛ so pare a bɛ so kasa ja. Madame Jakite Fanta Kulibali mɛnna nin baara in na kosɛbɛ. Bon ne bɛ feere in na a mɛnna dɔɔni fɛn fɛn bɛ san 15 bɔ a b'o bɔ o ye fiɲɛ qualité 2 ye fiɲɛ qualité fɔlɔ o ye Mopti fiɲɛ de o bɛ bɔ Mopti filanan o bɛ bɔ Segu n'an taara Segu an b'o sa Kalabugukaw fɛ ani Farakokaw a fura tobi bɔgɔdaga kɔnɔ o ye laada kɔrɔ de ye quoi bɔgɔdaga ale ni barama différence min b'u tobili cɛ bɔgɔdaga ta o bɛ wusu kosɛbɛ barama ka fɛgɛn a fɛnɛ bɛ mɔ mais dɔ in bɛ mɔ ka wusu ka tɛmɛ ale kan. An y'an kunsi Abdulaye Jara fan fɛ ale y'a da don baara in gɛlɛya la k'o ɲɛfɔ an ye. Awɔ ne bɛ dessin de kɛ daga la bon tuma dɔ la an bɛ daga 30 ɲɛgɛn tuma dɔ la 40 tuma dɔ la a bɛ se ka se hali 50 ma daga den kelen bɛ dessin 80 o ye dessin simple ye bon mun nana ko commande tɔgɔ sɛbɛn na o fana n'a prix do wa i bɛ dessin dɔ kɛ a bɛ se ka kɛ a tɛ kɛ mɔgɔw sago ye o bɛ segin n'a ye i bɛ dessin dɔ kɛ a bɛ kɛ mɔgɔw sago ye o bɛ diya o ye tuma bɛɛ o bɛ na o b'a fɔ i k'o modèle kɛ an bɛ colle kɛ an tɛgɛ la ka d'a kan i m'a ye nɛgɛ yɛrɛ bɛ colle in gratter tuma dɔ la a bɛ se ka tɛgɛ yɛrɛ tigɛ fo joli bɛ bɔ a la. Bɔgɔdaga ninnu nali ko o kɔlɔlɔ t'an tɛ. Gɛlɛya bɛ baara bɛɛ la par exemple bi ne ka minɛn ninnu nana ka bɔ Mopti ne ye fiɲɛ 443 de charge Mopti ka na a natɔla mobili pont cira n'a ye pont cilen n'a ye fiɲɛden 80 ani fiɲɛden 6 a bɛɛ karila bon minnu filɛ aw kɔfɛ nin dɔw b'a la olu daw kari-karilen don dɔw bɛ yen olu tulow karilen don donc an b'o gɛlɛya sɔrɔ a la bon Segu ta fɛnɛ bɛ ten a fɛnɛ natɔla u daw bɛ kari. Bɔgɔdaga feerelaw ninnu dayirimɛ sɔrɔ kosɛbɛ nin baara kɔrɔ in lakurayalen don bi ka d'a kan yɛlɛma donna bɔgɔdagaw dilancogo la wa u bɛ sow pari fo k'a ɲɛ. Ka kɛ ni san 1855 yɔrɔ min bɛ wele an ka jamana kɔnɔ ko Fort de Médine ale jɔnna ka kɛ n'o ye nin yɔrɔ in ye nafaba de lase nanzaraw ma nanzara fanga waati la an ka jamana kɔnɔ ka d'a kan a kun b'u tanga ka bɔ kɛlɛ caman ma fɛn caman de bɛ se ka fɔ nin yɔrɔ in kan wa a bilalen no yɔrɔ la n'an ko ma patrimoine culturel national a bɛ san caman bɔ Abdoulaye Mayiga ale ye ɲɛɲinili kɛ nin kan an ka jɛn an ka sɔrɔlenw lajɛ. Fort de Médine ye yɔrɔ ye min jɔra san 1855 ni nanzara fɔlɔfɔlɔ minnu nana Mali la ka laɲini ye n'u ka ɲɛmaa tun ye Louis Faidherbe ye n'o ye nanzaraw ka ciden min nana Sénégal. Yɔrɔ in jɔra walasa ka Médine dugu tanga El Hadj Omar Tal n'a ka kɛlɛkɛdenw ka kɛlɛ ma ka d'a kan u tun ma jɛn ni nanzara ninnu ka nali ye Médine ka n'u ka feere n'u ka sanni boloda wa ɲɛmaa fɔlɔ min bilala yɔrɔ in kunna o de ye Paul Hall ye nanzara don maa 900 de fɔri in bɛ jɔ tile 45 kɔnɔ a kɔnɔna na soba dɔ bɛ n'a tɔgɔ ye Messe des officiers min jɔra tile 25 ka taa bila 29 na wa ale de ye nanzaraw ka so fɔlɔ ye min jɔra Mali la ni yɔrɔ in kogo bɔra la min kɛlen don ni faraw dɔrɔn ye kalan fɔlɔ min dayɛlɛla Mali la o bɛ yen n'a tɔgɔ ye École des otages a dayɛlɛla octobre kalo tile 15 san 1870 zirasunba dɔ bɛ yen min ka ca ni san 300 ye wa furakɛli yɔrɔ fɔlɔ min dayɛlɛla Mali la o bɛ yen ani yɔrɔ fana bɛ yen min na fɛn kɔrɔw bɛ mara a kɔnɔ yɔrɔ in na tuguni kasokɔrɔw bɛ yen ani malifakɔrɔ dɔw minnu tun ye kɛlɛ kɛ n'u b'u nɔ la halisa da dɔ bɛ yɔrɔ in na n'a bɛ wele dajugu o da in de fɛ jɔn minnu tun bɛ bɔ Mali la bɛ labɔ a fɛ ka t'u don nanzaraw ka kurun kɔnɔ wa u tɛ segin bilen yɔrɔ in kɔnɔna na Mari Dirantɔn kaburu bɛ yen n'a fa tun ye nanzara ye wa a ba fana tun ye farafin ye ka sɔn ka muso tun don
ale de ye métis fɔlɔ ye min sɔrɔla Mali la, wa a sara fɔri de kɔnɔna na san 1857 nansaraw ni El Hadj Omar Tal ka kɛlɛw de senfɛ. Misiri fɔlɔ min jɔra Medine dugu la, o bɛ yɔrɔ in kɔrɔyanfan na. A jɔra Sheikh Sidiya ul Kebir de fɛ san 1812. Wa yɔrɔ in na fana, jɔn tun bɛ feere sugu min na, o bɛ yen. Fɔri ɲɛfɛla la, yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen jɔra n'o ye monument ye san 1863 nansara dɔw tɔgɔ la minnu fatura Medine dugu tanganiko la jɔnya waatiw la. Wa ale de ye monument fɔlɔ ye min jɔra Mali la. San 1828 de ye waati ye min na nansara fɔlɔ nana Mali la n'o ye Ferdinand Diranton ye, wa a bɛnna Medine dugu de ma. A ye muso min furu ka sɔn ka muso tun don wa masaden tun don n'a tɔgɔ ye Sajoba Diallo. Fort de Médine kɛra yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali lajɛlikɛ yɔrɔw fɛ kabini décembre kalo tile fɔlɔ san 1992. Medine kɛra dugu ye min tɛ se ka bɔ Mali tarikuw kɔnɔ, wa fɔri in fana bɛ yen. Furu ye fɛnba ye an ka jamana kɔnɔ, wa a nafa ka bon kosɛbɛ an ka adamadenya tagabolo la. Walasa ka se ka furu kɛ, sira dɔw bɛ yen olu tagamali ye jagoya ye, i n'a fɔ furu nafolo bɔli. Fatumata Sisoko ale wulila ka se Ibrahim Traoré ma n'ale ye imam ye. O ye min fɔ an ka jɛn an k'o lajɛ. Furu nafolo ale ye min ye furu la, an ka nin jate la a bɛ jate i n'a fɔ furu sen dɔ de don. Furu bɛ sigi sen kan ni furu nafolo ye. O la ni ye an ka mazabu ka yeli ye, sariya b'a fɛ furu nafolo ka dantigɛ muso ye a ka di a ma. O dantigɛlen a caya a n'a dɔgɔya sariya kumanaw kan an ka jamana fɛnɛ ye fɛn sigi a la. Ka bogotigini kɛ 3,000 ye, muso min delila ka furu kɛ ka kɔrɔ o tigi ta ye 2,000 ye. O la ni lahalaya dogolen tɛ an si la, nin ye jamana ka sariya fɔlen ye. Nka silamɛya bɛ furu nafolo jaasilen n'o de a min ka dɔgɔ, o bɛ jate a fɛgɛyara cogo o cogo a kana tɛmɛ nɛgɛfin bolola nɛgɛ, a kana jigin o duguma, a ka bɔ ka tigɛ ka muso ladiya ni Alakira ka bilasiralikan ye sallallahu alayhi wa sallam, walima ka kuranɛ aya hakɛ dɔ b'i kunna k'o durusi k'o kɛ muso furu nafolo ye i n'a fɔ kira delila k'o bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min. N'a cayara fɛnɛ silamɛya ma dan sigi a caya la i n'a fɔ an ka jamana y'a kɛ cogo min. N'i sena k'i muso furu nafolo kɛ miliyari ye, sariya t'i jalaki. Silamɛya bɛ nin faamuya fila de ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ se ka caya a bɛ se ka dɔgɔya, a bɛɛ lajɛlen ye bɛnkan ye, sariya t'i jalaki a kelen o kelen na. Fi'ilan furu bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ furu nafolo tɛ sira fila. Muso fa ka ɲininka walima a bɛnɔgɔkɛ min b'a dɔn furu la o ka ɲininka, a k'a fɔ ɔhɔn an ye muso di, o jɛ k'an ye muso di, cɛ fɛnɛ k'a fɔ n y'a minɛ walima ni cɛ fa de bɛ kɛnɛ na o ka jɛ n'a ye k'an y'a minɛ. N'u ye furu nafolo dantigɛ baasi tɛ, nka ni hali furu nafolo ma dantigɛ furu bɛ kɛ furu ye. Hali o cɛ sugu n'a sara k'a sɔrɔ furu nafolo juru b'a la, muso ka furu nafolo bɛ sara, jalaki tɛ yen nɔ, a bɛ sɔrɔ ka don tiɲɛ fɛnɛ kɔnɔna na. Ko furu nafolo bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye min ma kɛ wari dɔrɔn ye. Furu nafolo bɛ se ka kɛ sanu ye, i ko Usman bin Affan ale y'a ka furu nafolo kɛ ni sanu hakɛ dɔ ye. Sariya ka ye la kɔlɔlɔ man ka ye a la parce que furu sibasima dɔ ye sika ye. Furumuso somɔgɔw ka tigɛnkanya sɔrɔ furu cɛ kan. Lizalika sariya tɛ sɔn muso k'a yɛrɛ dɔ furu la parce que ale bɛ se ka kɛ cɛ b'a nɛgɛ, a b'a musulaka ka kuma dumaninw f'a ye k'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnaman tɛ cɛ ye, a b'a fɛ ka tulon k'a la dɔrɔn ka taa. Nka ni somɔgɔw de jɛnna n'a ye ka furu kɛ k'a sɔrɔ furu nafolo dantigɛra nka a ma di, sariya tɛ jalakili k'a la, sariya tɛ ɲangili k'a la. Hali ni cɛ sara de tuguni, o furu nafolo bɛ sɔrɔ ka bɔ cɛ ka wari la ka sɔrɔ ka muso dɔ tiɲɛtadenw fɛnɛ fɛ. A bɛ kɛ o cogoya de la. Jalakili tɛ yen nɔ, a t'a yira ko furu ye furu kolon ye dɛ. Sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru o na lase aw ma teliya la Mamadu Bilali Kulibali fɛ. Septembre kalo tile 29 Colonel Asimi Goïta n'ale ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye, ale ye CEDEAO maaw bisimila an ka jamana kɔnɔ.
Nigeria jamanakuntigi n'o ye Nana Akufo-Addo ani Gambi jamanakuntigi n'o ye Adama Barrow ye fo ka taa se Togo minisiri dɔ ani Goodluck Jonathan ni maa kofɔlen ninnu kun nana an ka jamana kɔnɔ walasa kana laɲini kɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ a ka Côte d'Ivoire finitigilaka maa 46 mun minɛnen no an ka jamana kɔnɔ a k'olu labila. Maa caman ka fɔ la fɛɛrɛ bɛ sigilen no sen ka kuma ɲɛfɔla ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Côte d'Ivoire walasa kana ni bɛn ye. Nka ni nɔgɔlajɛ in kɔfɛ maa ma kuma fɔlɔ u labilali kan. Premier ministre Choguel Kokala Mayiga n'ale kun bananen do a bɛ ɲini kana kalo 2 bɔ ale sera a ka so alamisa tɛmɛnin. Kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a bila ka bɔ kɛnɛyaso la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A makɔnɔnen do a bɛ wagati caman bɔ maa bɛ se k'a bisigiya k'a fɔ don nataw la a bɛna segin ka n'a sigiyɔrɔ la. Hakilina jigila Colonel Abdoulaye Mayiga kun y'a nɔ nabila ɲɔni a ka kɛnɛya. Juma tɛmɛnen Rusi jamanakuntigi Vladimir Putin ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn dɔw la minnu b'a yira k'a fɔ ko Ukraine ni dugukolo yɔrɔ dɔw bi fara Rusi kan. O dugu kɔfɔlen ninnu ye Donetsk, Lubansk, Zaporijia ani Kherson. Hakilina jigila nin faraɲɔgɔnkan in kɛra k'a sɔrɔ Rusi kun ye kalafiliw boloda nin dugu kɔfɔlen ninnu kɔnɔ walasa k'u ɲininka n'a sɔrɔ u bi fɛ ka fara Rusi kan. Bolonɔbila kɛra sɛbɛn ninnu na Rusi marabolo ɲɛmaw an'u ka wasadenw ɲɛna. Wa Vladimir Putin ka kuma lase la a ye kangarimada kɛ farajɛ tɔw ye. Ni de bɛ dansigi an ka nin dɔgɔkun kibaruya la aw ni ce aw ka lajɛli la aw k'anw bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.